kuma la Ermina, le président des présidents, Massakoka Massake, Ibrahim Traoré, Dia Massakoka Massake, Burundabo Katutu Danala, Sorma Sandi, Sansan Girbon, Massake Mia, Dalakan Tuka, Tuka Ke, Massake Miko, Dalakan Soso, Massake Maka, à nos fameux d'enfants, Massake Ma, nos fameux feux de Kassola, Ibrahim Traoré, son excellence, Burundabo Katutu pas, dans ce que Massake Miko, mon fils Royala. Ibrahim Traoré, en avant la capo, pour participer dignement fait. Il sera un musulman. En avant la cour par une seconde, quand il sera avec Ibrahim Traoré, d'être un avant Fratina, Momo, ni Alaï Daï Drakama, Momo Kukaba de Mana Libri, il peut demander libre basse, ou faire une seconde de fait. Donc, à un moment, Kalabi, Koufouar, Dila, Sekabeka, Manakour, Ibrahim Traoré là. Ibrahim Traoré to ko tutu dangala forma sanji sa gribo ado ni ba dakane bulu abo ni kelin tu ako kate mo ba yaw nyala ako kate faka mo mi se ka jamana job ako kate faka mo nyala mo ba dala kan time ni kelin ba ambulu on va mourir de Ibrahim Traoré faut Ibrahim Traoré là kadaka arma do ka fantaw ma kala ke tieka imo ko garder corps là ثم في قريته يا الله يا الله يا بيدي يا بسيطي يا ذو الجلال والكرام على ذلك إبراهيم كراوي قري فوت إبراهيم كراوي يسرنا على الصنامة مثلا علي كوب قد يسعودوا أبوار لبوركنا قد يسعودوا أبوار لبوركنا كذا يسكت لإبراهيم كراوي بوركنا دوبة تسدنا على كذا يسكت هذا من جهنم أما فم يوم من بعد ذلك أبعد ذلك بلو فسألوا إبراهيم كمانوشي بس إبراهيم كم كان جلاد بري بلو من إيرنا surtout masakɛ minnu t'u dala kan tɛmɛ Ibrahim kɛlen bɛ k'a bɛɛ datugulan tu a kɔnɔ minnu b'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw bulofu ka na mɔgɔw an y'an si kɛ bulofu min na k'u bɛna an datugulan tu a kɔnɔ o tɛ kɛ yan tuguni c'est fini donc mɔgɔ ni Ibrahim kɛlen bɛ k'a gɛlɛya bɛɛ bolo il gêne Ibrahim Traoré il gêne les statistiques code la normalité c'est-à-dire farafinna u degelen bɛ fɛn dɔ la ka nkalonbaw tigɛ mɔgɔw ye u tɛ foyi délivrer voilà pourquoi l'Afrique est en derrière hali bi Sonko tun bɛ kuma la Ousmane Sonko a ye mun de fɔ a ye kan to ko an ka jamana yuruku ko tɛ Faransi nɔ ye k'an ka jamana jɔbaliya ko Faransi nɔ tɛ mais Faransi bɛ politique min b'an ka jamana kɔnɔ les deux poids deux mesures ko de ye Faransi nɔ ye ko Faransi ka fara an na u kana kɛ deux poids deux mesures sinon an ka jamana jɔbaliya tɛ tubabu foyi nɔ ye an b'an ka wari suɲɛ de on détruit notre argent an ka an dalakan timɛ donc ni mɔgɔ min nana ni mun ko k'o kɛ u b'a fɔ k'u bɛ bɔ yen donc Ibrahim Traoré il dérange les statistiques code e bɛ se k'a faamu cogo jumɛn depuis ala ye Burkina dan Ibrahim Traoré min ɲɔgɔnna kɛ Burkina mɔgɔ ma deli k'a kɛ Burkina au bout de 2 ans au pouvoir masa min ala ye ni mɔgɔ ko jamana i ko dun ka fa masakɛ tɔw bɛ dun ka fa kɛ kuma mugu ba ye ou b'a kɛ bureaucratie Ibrahim Traoré ko mɔgɔ si tɛ don Sénégal a ka sɔrɔ tɛ Ibrahim Traoré ko y a pas un super Burkinabé masakɛ min bɛ bɔ k'a tɔgɔ jamana procureur ɲɛna o kan k'a kɛ cogo min o man ka kɛ cogo min na devant tout le monde donc masa min ala ye a kɛlen bɛ ka sous-région président bɛ datugulan tu a kɔnɔ parce que Ibrahim Traoré tɛ ka Burkina dɔrɔn mara dɛ Ibrahim Traoré ka sous-région bɛɛ de diriger il est en train de diriger tout le sous-région parce que mun de la il inspire la jeunesse africaine donc u tɛ fɛ ka y'u ɲɛ la il dérange tout le monde qui ne fait pas son travail donc u bɛ mun de kɛ sisan Batara den dɔ b'a essayer k'a bɛ se ka taa marifa ci Ibrahim Traoré ka palais la k'a bɛ se ka statistique déranger aw bɛ nin y'aw ɲɛ la dɛ aw bɛ nin y'aw ɲɛ la nin b'a dakan de bolo wa i b'a libérer le Burkina Faso financièrement ayi kɛlɛ kɔni ta bɔra la o komi a ye mɔgɔw faga n'a ka BDP mɔgɔw ni ala na kira cɛ n ka cɛ américain datugulan tun b'u kɔnɔ n ka cɛ komi a ye mɔgɔw faga tubabu datugulan tun b'u kɔnɔ n ka cɛ komi Ibrahim Traoré ka bouger en vitesse en casse blindé américain noir bɛɛ ko k'u bɛ yɛlɛma Burkina voilà un président que moi Dante je la dis il cause ils exécutent wallahi hali bi Burkinabé ye ne wele ko Dante i bɛ kɛlɛ min na ko c'est noble ko vraiment ko ala tun ye kɛ Burkinabé ye ne kama ko ne ye Burkinabé de ye n ye maliyɛn de ye n ye Niger ka de ye mɔgɔ n'i ko Afrique ka yɛlɛn sanfɛ i ye ne dɔ ye an bɛɛ bɔra fa kelen ba kelen na o n ko tubabu de nana ka na ka terrain ci an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ tubabu de nana dɔrɔn k'u sigi dɔrɔn ka terrain ci an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ n ka cɛ an bɛ tubabu ka terrain ci kɛlɛ la o an ɲɛ bɛ an ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔ la k'u bɛna terrain ci an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ne ko n k'o terrain ci de banna o ye récréation coûteux ye an t'o la tuguni a lajɛ Ibrahim Traoré mɔgɔ minnu ka b'a se ka maga an ka tutu dangala la san o san gere bɔ président nana ka président tɔw datugulan yɔgɔyɔgɔ a lajɛ mun kɛra bi Burkina
Nations Unies. Sur ces images rapportées par Ismaël Ouattara et bienvenue dans ça, le message est celui du soutien indéfectible à la transition dirigée par le capitaine Ibrahim Traoré. Ils appellent la population à... Voilà, le soutien indéfectible, c'est-à-dire soutien mis à Douarté, quoi. Voilà. Et puis moi, je vais dire à la population burkinabé de ne plus appeler le président Ibrahim Traoré qui est le président de la transition. Le mot président de la transition au Burkina Faso, c'est l'insulte à tous les jeunes africains. Il ne faut plus que Burkina National parle au président de la transition. Quand quelqu'un appelle encore Ibrahim Traoré le président de la transition, c'est de l'insulte à la jeunesse africaine. On ne doit plus appeler le président de Burkina Faso le président de la transition. Quelle transition? Ça, c'est le président à vie. D'ailleurs, on doit lui donner quelques pays en Afrique à diriger. Donc, à partir d'aujourd'hui, j'encourage la population burkinabé de ne plus appeler M. Ibrahim Traoré le président de la transition. Alors, président Bouna, alors le président Manda Oma, Dieu de nous, on a des corps. Donc, moi, je sais que Ibrahim Gatouman soit qu'on a eu Gatouman Yoro. Donc, nous, fait Ibrahim Yanani, Ama Souro Tigetier. Ama Minaka Souro Tigetier, et on doit téléviser. N'a pas fait qu'un acte à Souro Tigetier, à le mettre à Souro Tigetier, à Béni Connect. Voilà. Cette personne doit être exemplaire. Avec nous serons très très des bégayes qu'il est là. Nous avons fait un mouni diacono. Alors, le Kélinda Amon. Nous avons fait Kabina Kabikato Yaounela. On y a dit, Hassili Djeni, on fait Mourbaïa, on fait Dawla Tidipe. On va nous tourner, mettons au tout dans la. Ça, on s'en dit, moi, je faut qu'à Ibrahim Traoré. Donc, moi, je suis là, je suis là, si c'est le Corno qui a amené à ce que tu es en bas, ce que tu es en là, il est là. On va dire Ibrahim Traoré, on a une il n'est plus le président de la transition. Si quelqu'un appelle M. Ibrahim Traoré, son excellence encore, c'est le président de la transition au Burkina Faso, à la Canahéreki. J'entends que le Burkinabé veut aller à l'ACI. M. Ibrahim Traoré, je vous en prie, M. Ibrahim Traoré, vous n'êtes pas le président qui a besoin d'aller à l'ACI. La jeunesse burkinabé motivée, les 10 fils de Burkina Faso, je vous en prie, je vous en prie, je vous en prie. Il ne faut pas aller à l'assise. Ibrahim Traoré, si vous amenez Ibrahim Traoré à l'assise, c'est de l'insulte à ce qu'il a fait pour l'Afrique, pas seulement pour Burkina Faso. On a claqué Burkina, Ibrahim on avait dit qu'on est érigé. Moi, je suis un peu de se voir dire doucement. Je suis à la avec un bon groupe de la Kala. Je suis un peu comme un mafia, pour que quelqu'un ne le fasse pas, pour le dans le deuxième. Quand on a le cas, c'est un Burkina Faso Sénégal. Poutine n'a signé ni bois, et quand Poutine m'a, quand tu me dis que tu ne peux pas ça. Comme ça, on aussi, comme ça, assis que nous. Mais il ne faut pas vraiment. Ibrahim Valerdo, Abada Oma, Amba Valerdo. Burkinabé, Abba Alakama. Si vous amenez ce jeune président, cet homme qui a la capacité d'intelligence, cet homme qui a la capacité de ne pas trahir, cet homme qui tient à ses dits, là où est assise là, Wallahi Billahi, vous avez trahi le combat. Ibrahim Traoré, il est tout ce qu'un jeune président peut être comme pour les Africains. Le président de ce cas, c'est qu'est-ce qu'il a dit qu'il n'a pas tenu? Il ne voit pas qu'on n'a pas tenu. C'est pour aller clarifier un président qui a déjà été clarifié par le monde entier. C'est de l'insulte à la jeunesse africaine. Et il y a les deux choses qui sont tabous. Parce que assise là, Ouattara est président de la transition. Il est le président de la République de Burkina Faso. Son excellence. L'assise d'Ibrahim Traoré a été déjà classifiée par tous les jeunes africains panafricains. Et voilà la preuve. Ibrahim Traoré Fleni. Ani John est qui cadre Kasola. John qui a fait le combat pour libérer le Burkina Faso que Ibrahim Traoré a emprisonné. Il est derrière, il supporte tout à fait la jeunesse, la démocratie. Qui choisit, n'a que le groupe de Borafidio. Impossible. Donc, au moment où on va se retrouver,
k'a sogo tigɛ bɛɛ k'a ye télé la et ça doit être télévisé parce que Ibrahim kana ɲinɛ dɛ la fois passée y'i kanto ko on va plus laisser se faire encore donc mɔgɔ min kɛ a sogo bɛ minɛ k'a tigɛ inchallah n bɛ segin n ka kuma kan burukinabew ka tutu dangala burukinabew ka sɔgɔma sanji i y'o faamuya san sa giribɔ k'u bɛ taga maga la il est le président de toute l'Afrique donc Ibrahim Traoré il est notre lion rouge donc mɔgɔ min y'a essayé k'a bɛ nin kɛ Ibrahim Traoré la a b'a minɛ de k'a sogo tigɛ a bɛ ne Dante yɛrɛ invité n bɛ avion ta ka Burkina ne yɛrɛ b'a sogo tigɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ wallahi billahi n b'a sogo tigɛ bɛɛ k'a ye il doit être l'exemplaire pour tout le monde nka cɛ an bɛ fɛ ka an ka Asimi Goyita ka kɛ tan de mɔgɔ min b'a dalakan timɛ mɔgɔ min t'a dɛmɛbagaw don kaso la